subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala asyrafil mursalin walhamdulillahi a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal qayyum astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal qayyum astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal qayyum Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله Amin. Ayo pasal ini Allah kami. Amin. Ayo doa dulu Allah kami. Amin. Allah kami hamillah. Amin. Kamu nyafai. Mana kau? Kamu sabab ya. Walima fana kacau. Wami na toka musuya mine do duma akaja barama kuma ba na naka ani kasa kini bolama marugo kutu ode kudu amina adabine bi le bare ama folo farada la ode ba engrais fe darabe ya fe amina dugulu di farada bari ni sigi be dugu lajɛ ɲɛ bɛ min kɔrɔ hali ni y'a sɔrɔ dara fana ka so a doga farada bi ye ka tɛmɛ o kan an bɛ farada ta di bi ka ja ni dugu wɛrɛ sɔrɔla o b'a la n'ala ka jɛ ye mana u yɛrɛw bɛ taa barama sa u yɛrɛ ye anw yɛrɛw bɛ taa sa nka ta ye anw ti t'o sa u bɛ barama sa k'a bila u kɔrɔ n'u yɛrɛw mago b'a la u b'u ka baara kɛ n'a ye ni maa mago sera a ma u b'a sɔrɔ u bolo ye a ye fɛn lajɛ ŋaniɲɛjira ko 15,000 an b'o d'u ma. Farada muso 15,000 u bɛ barama san k'a bila u bolo kɔrɔ. Barama ti tiɲɛ dɛ. Wa jamako ti ɲɛ n'o tɛ.
ma ko ti ta mo de amma asemoka almamida nala sona akaduma inshallah wata nduri aywa nduri dugo ke shiba amadu almami aywa ko ka di fara na soma ko ka do dagala ka ke ka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أنت المسلم أنتنا خير الله يا ربي ما لك عن في أنسي خير الله آمين أما سبوا أمر قال بنياي وعليك كسرت فعم بلا يلقى وتنظر صلى الله محمد salim ala ka dogo minɛ ala ka hɛrɛ caya ala ka bilayi suraka ala ka dusu dama kira ka ruko sɔrɔ salim ayiwa ɔhɔ sisan an ma bonya ye 15 farada mun mɛn ala sɔrɔ aw sago a kɛ dara sitana kana ba kɔnɔ farada mun mɛn kɛ a ye taa ka taa daga sana ye a y'a minɛ a y'a minɛ ka taa daga sana ye i b'a ye bonya fɛnɛ b'a la wala 15 farada mun mɛn kɛ ani sɔ daga a b'a kɛ sɔ daga yɛrɛ de a ye o tun bamusa ye ala k'ale ni sɔko la sallallahu alaihi wa sallam balakaw ne wasa du fila ye an wasa yɛrɛ ni ɲɔgɔn na karamɔgɔba walijuba dɔnniba o sanfɛ n'o ye jo ye n'o ye seko amadu n'a si kɛra y'o si a si kan ka ɲini ka da k'a tɔmɔ n'o kumaba tɔw ma ka na ɲini ka o sigilen filɛ a y'a dabɔ ko musow ka lafiya ko muso bɛ lafiya tiɲɛ dama fɔ de mɛnganiya de y'a ye ko muso ni lafiya de ka kan ko maa kan ka muso de lafiya k'a dɔn k'a jira aw la fana aw b'a la ka taama karamɔgɔba min kɔ walahi hali maa ma fɛn fɔ aw ye aw kan k'a dɔn seko amadu yɛrɛ ye min ye seko amadu sɔmɔ sama ne y'a sɔrɔ i y'a kɛ an barika minnu ye a ma kɛ kolankolon na barima kɔrɔ de ye fo dun ka fa ka sabati barama a kɔrɔ wɛrɛ t'a la ka fa ka sabati so ni dun ka fa sabatira mun wɛrɛ bɛ yen tuguni seko amadu a silamɛw ye a barika silamɛya de b'o la a barika jeli alasani a barika o don ne bɔra yan nɔ a ye silamɛya ba mugan di yan ko n ka taa malo san k'a pake silamɛya ba mugan ko n ka taa malo san k'a pake n kana tɔɔrɔ n kana ɲani n kana ye da bɛɛ la ko jeliya ti kolankolon ye mɛ k'a b'a ɲini n fɛ n kana nkalon da a la fiyewu seko amadu a sigilen filɛ fulakɛ ni jigi dɔnnibaba maa ɲuman anw b'i kanu f'an ka sa walahi seko amadu jeli alasani danbɛlɛ ne b'i kanu f'an ka sa walima dugulen bɛ yen morikɛ ni jigi bamakɔ morikɛ farafinna ni farajɛla morikɛ i ma ja u ma i diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye lafiya ka voyage demandé ka voyage ɲini o ye abijakaw ni voyage ɲini i fɛ i tilala k'a ye jamana ɲagaminen don k'i tɛ taa k'i du ɲagaminen fɛ ko dutigi man ka du ta ka dutigi e ye mali jɔba de ye seko amadu e ye mali jɔba de ye e ye mali sinsinba de ye i b'i faso i fɛ k'a kɛ ala ye fi sabilillahi ala yɛrɛ jaabi ne b'i tanu fo n ka sa walahi ne balakaw n'aw taara aw yɛrɛ kana kɛrɛnkɛrɛn aw yɛrɛ kan k'a kɛ jagoya ye k'a kɛ aw yɛrɛ ye daga yɛrɛ daga ye jagoya finma don o don an bɛɛ ka dugawu kɛ seko amadu ye ka kɔlɔsi munnu na a ka mɛn an kɔrɔ an ɲɛ k'a ye a ka sɔrɔ ka jiidi sɔrɔ ka basi ne bɔra kuma na alimami alimami dugutigi don wa
Segu Amadu ko kɛmɛ naani ko ye jansa ye a barika ko n'a daji ma fa a ɲagara se ko Amadu ka ko an ye plaki min ye turulen ani jugu ni danbe k'o de an tugu ko an ye min ye i la an tilala ka n'a sɔrɔ i dusukun na i sabatilen b'a kan k'a fɔ a b'a ɲini komini musow fɛ ko silamɛya k'a b'a ɲini jabiye musow fɛ ko n'i taamana maaba nɔfɛ k'i kan ka dɔ in to yen k'a ti taa ɲɔgɔn fɛ ko min b'o fɛ k'a fɔ ye k'o ye ladilikan ye ko an ka yafa a ma i ye kuma min fɔ i ye tiɲɛ fɔ kuma n'a fɔra maa hakilimaw b'a to baara kɛ n'a ye an bɛɛ lajɛlen de b'a to baara kɛ n'a ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين Ami ala fo ka ala kanu ka ala barikada ka ala subhanahu wa ta'ala waliɲuman n'an ko an bɛ ala kanu ka ala fo ka ala waliɲuman dɔn a bɛ kɛ fɛn dɔ de kan jɔn kan ka ala kanu waati bɛɛ mais bi ta in a kɛrɛnkɛrɛnnen don ni fɛn dɔ ye ala ye o waliɲumanba min kɛ an ye o tɛ fɛn wɛrɛ ye ala ye cɛba min di an ma n'o ye Seku Amadu ye wallahi Seku Amadu ye kabako ye ala ka kabako la huwa ajabu min ajabillah ale ye kabako de ye ala ka kabako la an y'a ye diɲɛ ni setigiw bɛ sɔnni kɛ u bɛ taa di maaw ma se bɛ maaw ye maa minnu yɛrɛ bɛ se ka olu sankɔrɔta ni dɔnnibagaw bɛ sɔnni kɛ u bɛ taa di miliyɔn bɛ maa minnu kun u bɛ taa sɔnni kɛ olu de ye ni nafolotigiw bɛ sɔnni kɛ u bɛ taa di duba minnu bɛ ni se bɛ olu ye u bɛ taa k'u taara olu sɔn ala ye sɔnni min ɲini ala mago bɛ sɔnni mun na a ka dugukolo sanfɛ Seku Amadu ye o kuranna aya de kalan ka ala ka kumakan faamuya ka sɔrɔ ka i ɲɛsin ale bɛ sɔnni kɛ yɔrɔ la wallahi minnu tɛ se ka bɔ n'a kuma ye u bɛ se k'a fɔ fɛn min dɔrɔn ye ala dɔrɔn ye sinon u tɛ se k'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ si a tɛ media wele ka na ka sɔnni kɛ yɔrɔ la foyi ale bɛ sɔnni de kɛ fi sarra'i wa dharra jido la ani kɛnɛ kan vraiment an bɛ Seku Amadu fo farada mundugula dara ngoja ala ye aw sɔn ala ye aw sɔn n delila ka kuma in fɔ yan a ye sɔnni minɛ ni aw bolo fila ye n'aw m'a minɛ n'a bolo fila ye o bɛ bɔ yen fɛnw bɛ sira la ka na wallahi dɔ bɛ na to silamɛya ni jigi tɛna to yɔrɔ wɛrɛ si fo n'a kɛra nin du in kɔnɔna ye a don bɛ ka na sabu Seku Amadu a ma foyi ni ala ko jɛ a ma foyi fara ala kan ala kelen bɛ yen a ye ɲɛsin o ma a bɛ jigi da diɲɛ maa si ka diɲɛ kɔnɔ a ye jigi da fɛn min kan ala kelen bɛ yen wallahi o kunna ala ti sɔn fiyewu ka o du to ten a daminɛna kaban wa an b'a dɔn a tɔba bɛ kɔfɛ o kunna an ka cɛsiri kɛ ni cɛba ye an k'a minɛ n'an bolo fila ye a ka haminako an k'a ɲini k'a dɔn a ka haminako ye mun ye an k'an cɛsiri ala subhanahu wa ta'ala bato la an k'an jugu ɲa muso kɔrɔba bɔra ka kuma min fɔ sisan a ye kumaba de fɔ a ye kuma barikamaba de fɔ mɔgɔ caman mina zawiya kɔnɔ caman mina misiri kɔnɔ caman mi taa wajulikɛyɔrɔ la bilahi u taara u wajulikɛyɔrɔ la wajuli kɛra o kunna a bɛ don yen a bɛ bɔ yan fɛ
u bɔra jogo kɔrɔ min na ka na wajuli dun a tɛ foyi bɔ u ka jogo kɔrɔ la ala dun ko kɔnɔ kɔnɔ fa zakiri in nafa a tɛ zikira saya zakaru man yaksha ko ka wajuli kɛ yɔrɔ la a bɛ nafa kɛ yɔrɔ min na wajuli kɛ kun ye a ka nafa kɛ o kuna aw minnu bɛ yen n'aw kɛlen don ka zawiya ba in kɛrɛnkɛrɛn an bɛ Sɔgɔmadu ka zawiya dakamana kɔnɔ yan aw min kɛlen don ka zawiya ba in suganti don o don vendredi o vendredi a bɛ na ka na an bɛ jɛ ka Alahu subhanahu wa ta'ala wele o kuna a ka cɛsiri aw fana ka kɛ bolo siyɔrɔ ye a ka sigidaw la a ka kɛ bolo siyɔrɔ ye a ka duw kɔnɔ a ka kɛ bolo siyɔrɔ ye a ka kinw na Sɔgɔmadu a ye a yɛrɛ kolo Ala ye a ma da o ma a y'a ka du kolo Ala ye bilahi n'i bɛ dugawu ɲini n'a ɲini yan n'i y'a ɲini yan walahi a ti bi sabu yankaw ti foyi dɔn ko n'a kɛra Ala ye Ala bisi walahi ka kuma ni Ala kosuma ye dusukun bi sabati wa foyi tɛ yan ko n'a kɛra Ala kosuma ye hali ni mɔgɔ tɛ yan ninnu yɛrɛ dɔn walahi u bɛ Ala kosuma u yɛrɛ ye hali ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ yan aw tɛ dɛ olu yɛrɛ dɔn Sɔgɔmadu yɛrɛ kelen walahi a bɛ wajuli k'a yɛrɛ kelen o kuna foli o ye Sɔgɔmadu ta ye bonyaw yira an b'a fɔ a ye ko barika k'a ɲini Ala fɛ wari n'a bɔra nafolo min na a ɲɔgɔnna caman bɛ Ala bolo yɔrɔ bi Ala k'o bila Ala k'a fara miliyari yɔrɔ bi Ala k'a falen miliyari la Ala k'a falen miliyariw la Ala k'a falen biliyariw la Ala k'o kɛ Ala kɛra bonya kosɔn Ala k'o kɛ kuranna bonya kosɔn sɔli ala rasuli karim assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh Ala ka hɛrɛw caya Alhamdulillah. Abu Fuhu Bagada. Women Yairado, Arijayere, wallahi ni Allah Sona, Allah ko me aji ni ma soro ala mi ke nyetara awta di hami benida wallahi awta ode nebi wajuri ke kili kabi dimaya ma soro ka kla ka ke dimaya ku uye ala ta fado han mo de la ya aw bi wajuri ke juma shuya ni mami bloka di be mungure juma shuo mi wajuri ke ndey na ya trale no be bina wallahi amni dimaya ben ke kabi ambe je yoro nga fuli baye amen Dauda Sidibé be ya Dauda Sidibé ya ka bonya do la fen do be o tito bulu la de armade woti soma Dauda yi muso fadu ya ira la mbege dindu wallahi mbege dindu awo ni muso fadu afana nana yenga kili flyina anana daga sigi ndala ya ne ta na kundo ere na esa na kesho na le koni ni shiro dama nya soro ndoro la fana e do ere na toy na jini ballo e baydu marufi nana yo soro ya wallahi ko ika bara e sini tugi ako in antene muso to ni e bi ala mo ni tatere akwanya diche mana na dira chemo ti dumawla le abi faw ye zavia ko yana kana sidi furusiri kere ka dudo ka suratu da tuma ka faw ye bogotigi min bɛ yan n'o ye ɲama ye n ba tɔgɔ ma a dira cɛ ma n y'a ji balima furu la
kana yɛlɛ ne yɛrɛ ka yan balima furu jumɛn a cɛ filɛ nin ye o tuma anw ka kow bɛ ta nin ba ye ne ba dɔgɔnin de ye ne ba dɔgɔnin de ye nin ba ye diɲɛ ye sababu ye a ko fɛn saba bɛ yen ko fɛn saba in ko dagalen tɛ balimaya la a ko a ti daga maa balima ye a k'i den ɲini furu la ni balima y'i den ɲini i k'a jɛ a la a ti daga aw fana ye ni den diri balima ma a ka dɛsɛ k'a mara a ti daga maa balima ye a k'i den ɲini a ti daga ye k'i balima jɛ i den fana la a ti daga balima ye den jire a ma a ka dɛsɛ k'a fana mara ni saba si dagalen tɛ a bɛ fa in ɲɛɲini n'a y'a kɔrɔ sɔrɔ o tuma na a kɛra nin cogo la Dawuda Sidibe filɛ den jira u ma nka a bɛna d'u ma jiko wɛrɛ ye ni Ala ka jɛ n'o bi ji don o ti mɔgɔw la aw sabara sa o ka tigɛ d'a la assalamu alaikum wa rahmatullahi o mɔgɔ caman bɛ se ka taa yelen dɔn ne yɛrɛ ye den fa de Seko walima dɔgɔmuso cɛ ne a kɛra dɔgɔmuso cɛ ne ye ne fa bale dɔgɔmuso den ale ni ne mɔmuso bale dɔgɔmuso nin bakɔrɔba ye ne mɔmuso bale dɔgɔmuso ye donc an ye a ŋaniya depuis so ne yɛrɛ de ye den fa ye den bɛɛ ɲini ne la ne y'a jiba ka di an nana kɛ an y'a fɔ a ye an ye den ɲina ye suna ni farida la k'a d'a ma aw bɛ dugawu fana k'a ye ni Ala ka barika don Ala ka barika don Ala ka sira ma Ala ka fanga kɔnɔ fɛn bɛɛ tɛ sibilen na n'i y'a bɛɛ minɛ o la i bɛ pɛrɛn a bɛɛ la ne yɛrɛ ye kuma mɛn yan n ma deli k'a mɛn wa wulibali don cɛbali don a bɛ se ka ɲɔsi n m'a ɲini setigi fɛ Ala k'an bɛ saba ma Ala k'an bɛ saba ma a ye kira jumɛnw sɔrɔ yan parce que Fatumata Zahra a mɛnna kira bara n'i y'a ye i b'a fɔ ko cɛ ma bɔ a kɔ cɛ bɔra a kɔ jaa ko dɔ tun bɛ yen o waati ma se o waati selen kira y'a dɔgɔkɛ wele Fatumata y'i ta ye a ye kuma dɔ fɔ kuma in bali Fatumata y'i ta ye ale ko kuma a bɛ kɛ cogo di furu fɛn tɛ fɛ a ko kira ye furu in siri larisi la a sirili kɛra ne ma wajibi ye dugu ma yan k'a furu nafolo ɲini ale foyi t'a fɛ ale welela ko a bɛ tura bi k'u bolo fa fɛn bɛ ne kunna bi ka tɛmɛ ale kan k'a ka farin an bɛɛ ye nka fɛn bɛ ne kunna ka tɛmɛ a fɔ ko ali turabi ama deli ka dugu fila mara ka filu ali ka fo ka taa lahara ali bana batali a fɔra ma ko dugukolo fa n'i y'a ye dugukolo ye ali ka fo ka taa lahara ali bana batali a fɔra ma ko dugukolo fa n'i y'a ye dugukolo ye a ko a bɛ kɛ cogo di kira y'i kala ma k'i ka muru mun diri ma k'i ka kɛlɛ kɛ n'a tɛ yen wa a b'a min a ko taa ɲini ka n'a di furu fɛn na a bɔra da bɛ Usmana ye kuma in ma a bolila ka bɔ k'a mɛn ali y'a ka Zulu kafaru ka k'a bɛ taa feere Usmana y'a bɛɛ sira la a k'i bɛ taa min na o bɛ taa an ka denw feere a ko wa joli don a ko nin hakɛ don a ko ne y'a san a ko a ba wari dilen a ma k'a b'a kɔ dɔn ali Usmana y'a ta ka don o ma a ko n y'a bila Ala ka minɛn na komi dɔwɛrɛ n'Ala sɔnna an b'a ɲini sigi b'a la k'an bolo sira اللهم لك الحمد كما أنت أهله وسد على سيدنا محمد كما هو أهله فافعل بنا ما أنت أهله فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة جزا الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خيرا كما وعده
جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا شيخ أحمد تجاني رضي الله عنه. جزا الله عنا جميع أشياخنا ووالدينا خيرا. اللهم أقضي عنهم ردنا سوء تعالى. اللهم اجعلنا للإيمان كاملين وعلى الإسلام ثابتين وللفضائل معدين وبسنة محمد صلى الله عليه وسلم وبالقرآن عاملين ومن الذنوب تائبين ومن الحلال مرزوقين من الحلال معصومين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة والحاضر الصراط المستقيم وعلى آله حق قدر ودار الإسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. لقد ما رجعنا على السلام لا شيء قوي الموري نعم انت يقول احمد سيدي بسم الله ala ka sheku memboro ala ka nyame sheku